sakolafulu bɛ bɛn mi hala nɔ hajoni hona ko diinɛ anw jɔki hininkoli ko allah ko woni ko ena ye kɛfɛɛrɛ woni saa woni de ye kɛfɛɛrɛ soje ti k'a fa an kɔli ko a ye a je tu k'a fa n'a ko a y'a hin numɔ dɛ paseke o je ti k'a fa ko y'a mun ɲɔ paseke an kɔ a ju dɔn. ɛ n yin nɛma bɛ bɛ n woni gadara ra wɔn yɔ bɛɛ bɛɛ dudu wɔn ɛ mɛ n yin nɛma bɛ bɛ woni kanmɛn.

hali mako lu de pɔrɔtɔ jɔ bɛyi nata ba ko sare kɔ bɛ fɔti ko sare wɔ bɛyi nata baro. kɔtɔn ko kooli bɛ afɛti nɔ ɔ pɔrɔtɔjɔ hali bɛ makɔ na wo ni nɔ kizini bɛ afɛti ɔ dɔnna ka bokyi. kɔdɛri dun dɔnna no, wɔ iyeyi bokyi. bawɔyeyi bɛmako yeyi bokyi kɔtɔn kɔta wi birimakɔ. o jɔnbi na birimakɔ. kɔm bɔ hinata miyi mi si dɔ alifa kɔn de la gilɛ kɔm bɔ hinata mi ka wa alifa kɔnde kɔm bɔ hinata kɔɔ bidɔ bap ɛɛ eh, bapama kɔni kɔ bidɔ aa kɔ bidɔ makɔ ɛɛ eh, kɔ bidɔ tantima kɔni kɔ bidɔ yayima kɔni kɔm bɔ hinata dundɔ la jinɛ. kɔɲɔn on. kɔɲɔn waa tuhi i la fi ala yi la jɔn kɔɲɔn ka di wande a fɔ tukɔrɔ jogin dire ko won fɛ jugol kan mɛ noyurumi alo ɔkionfo ɔno mali jawudi la jinɛ ko no buda danu de itazi labado la jinɛ mɛ si ɔn wa tali hiila si ɔn jabaaki jogin dire junngo ɔn ka di a tawe. parcque o oh, komba kon woni meedugol naa hinnigol ko kombaa fii etnigo me fulbe ben noduwaa anndugol alpfakon de eclanji makko ko fii walugol fulbe be sataw fulbe ben non futtaali paske mi satawno ko mi pullo hara la guvernement alpfakode hara mi yartii neebi mei ne, hoɓbe be be sikki o ri ko be dappata ko nafaaji mabbe

kotundu wami hali na no réuniyɔn mi ni n fo kɛ n gineyijɔ mi ko baskɔti k'i mi gɛya mɛ kominhala ta fulu bɛbɛ ɔn n kadi himn bɛbɛ nno himni ɔn n'o on no foti mɛ lakan di on fotá konwata bilayi walahi son fotali jogigol jungol respect gol tradition ɛɛ eh, jabugol ko n yahu yɛs ko ko kono n kadi yahu yɛs fiye n fo enyiwa lɔ lɛgidɛ ataa n fo pɛn pɛrɛdi nfɔpɛn pɛrɛdi kɔdun dɔ woni gɔnga parce que min lan andi komi ye fulu bɛ bɛ woni min lan andi komi ye jinɛ bɛ woni mais lan andi fulu bɛ bɛ saa yi ɔɔ pii yi ɔɔ gini fɔpɛnɛ turnu dɛ saa yi ɔɔ hi fulu bɛ bɛ nɔ no wala dɛ la jinɛ parce que ɔna fulu bɛ bɛ ɔn fota sɔnfotali sɔnfotali fɔnfotali ɔn jabali fo tugol ɔn yi yɛɛ e dun dɔn min kɔmi tɔlɔ ta ɔn na ka di Qu'on gagne pour tout goal. Mais un combat comme un monde, mais le golkofi, Combat comme un monde, mais le golkofi, la Guinée. Qu'on bascotte, Miguel. Miguel en tant que leader, je vais jamais accepter qu'on oppose la communauté Soussou contre la communauté Peul. Je vais jamais accepter qu'on oppose la communauté Peul contre la communauté Malinké. Je vais jamais accepter qu'on oppose la communauté Soussou contre la communauté Forestier. Mobilisez-vous. Mobilisez-vous pour faire face à monsieur Alpha Condé et son clan. Mobilisez-vous pour défendre l'honneur de la Guinée. Mobilisez-vous pour qu'il aille la démocratie, le respect de la constitution dans notre pays. C'est ça la vérité. Et personne ne va utiliser maintenant la communauté Soussou au profit de son propre intérêt. Nous allons pas accepter cela. Ça c'est fini et terminé. Il faut vraiment que ça soit. Clair pour tout le monde, ce combat va continuer et le combat médiatique, ça va continuer. J'ai décidé de donner ma vie pour défendre ce qui est juste et correct, mais de toutes les façons, je suis opposé contre le, ces référendums, je suis opposé contre le troisième mandat de monsieur Alpha Condé. Trois, trop, c'est trop. Trop, c'est trop, mes frères. Mobilisez-vous. mobilisé fu xa wo mu keli wo xa ti wo n xa lan wo n xa malan wo xa ngaxakerenɲa rakoti won xa bɔnsɛfe ya lan wo n xa nu ba a findife gɔntira kamali ra mixae bɛ wo bara lɔsi wo ma n gaxakerenya barakana wo mabariboore ya barakana

bagafoe yalonke no kxaɛbode na wo nt n xa wo knto wo no na lu duniya kxunxɔnyidede yalonke nwow kntode wo fana a laginé fené alaginé fan ala nu basktalagin kana ala nun baskt ma wo xa kolo wo malanxi nan gbeta na a laginé ra laginé nousapatie tous pe inport notre communauté, peu importe notre ethnie, nous devons défendre la liberté, nous devons défendre la démocratie. Donc, c'était juste mon message. Je voudrais encore vous dire que jusqu'à présent, le secrétaire général de la Bas-Côte est en prison, mais c'est Sassalom qui est engagé par nos leaders contre précisément moi. Personnellement, parce qu'ils savent que je les critique, je les dénonce, mais je m'en fous. Même si je meurs dans ce combat, je défendrai toujours l'honneur de la base guinée. Même si je meurs dans ce combat, je défendrai toujours ce qui est juste et correct. Donc, je vous remercie infiniment. en faux,